tɛ baasi ye. Ala kana kɛ baasi ye. Ne tun bɛ projet dɔ de kan ka kɛ depuis wagati min na an bɛ Nima Issa film na a y'a sɔrɔ ne bɛ ka projet dɔ sɛbɛn donc Nima Issa film nana ban an tun bɛ continuer ka petit vidéo kɛ ɲɔgɔn fɛ ani Dasa donc o y'a sɔrɔ projet wɛrɛ bɛ ale bolo ni a yɛrɛ bɛ ka min kɛ sisan ye Nima Issa film jɔlen kɔfɛ an bɛ ka continuer ka petit vidéo kɛ en attendant k'an ka projet baw yɛrɛ ka wuli donc ale ka projet wulila ne yɛrɛ ta wulila donc an kɔni an bɛɛ bɛ ka baara k'i ka côté la o cogo la c'est pourquoi an tɛ ka ɲɔgɔn ye sisan nɔ ka baara kɛ voilà parce que ne ka projet la ale ka participation ba t'a la donc ale yɛrɛ fana ka projet la a wagati min na sisan ne ka participation ba t'a la donc mais a bɛ se ka kɛ taalen ɲɛfɛ o bɛna ye a la mais an bɛ wagati min na i ko bi a t'a la donc bɛɛ bɛ k'i ka jouer kɛ i ka part voilà c'est pourquoi an tɛ ka ye sisan nɔ baara la kɛlɛ tɛ foyi tɛ tanko dɔrɔn de don voilà d'accord ok o faamuna ok an bɛ taa Tɛntɛba fɛ Tɛntɛba ne bɛ fɛ k'i ɲininka ne ko e bɛ ka dɔnkilida ni comédie e bɛ ka a kɛ cogo di a ma girinya i ma dɔnkilida ni comédie bon ni baara t'i la fɛn min kɔ baara kelen min kɔ dɔnkili ni comédie n bɛ k'a fila bɛɛ de la travail ɲɔgɔn fɛ parce que an baara bɛɛ de y'ale se k'a fɔ an baara bɛɛ de ye ari ya ne m'o quoi an fɛn bɛɛ b'a la an muso b'a la an denw b'a la fɛn bɛɛ an ne m'o d'accord mais i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la bon Jɛnɛba ba ari gɛlɛya bɛ ban wa dɔɔni fa ye gɛlɛya in tɛ ban koyi en tant que diɲɛ laban ko ma baara gɛlɛya ti ban ni ye fɛn o fɛn kanu i bɛ sɛgɛn sɔrɔ a kɔnɔ ne tun bɛ n tagama ka pɔn tigɛ ka taa fo Darabugu palais la n sen na répétition na ka tila ka segin sen na don dɔ la an tora tagama de la koma ninnu tɛmɛra mobili la a y'a sɔrɔ Yarota waati don an bɛ Yarota u bɛ tɛmɛ u bɛ taa passer Sabalibugu fɛ ka tɛmɛ ka taa yɔrɔ in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ a waati y'a sɔrɔ koma tun bɛ Kalaban misiri verti fan fɛ donc a bɛ Yarota ani Bamodi ninnu u bɛ tɛmɛ ka taa donc n'u bɛ taa u bɛ tɛmɛ ne la sira fɛ a dɔ la u bɛ ka tɛmɛ u ye ɲɔgɔn sɔsɔ mobili kɔnɔ dɔw ko ne don dɔw ko ne tɛ donc u jɔ donc a ko ne ma ko ko donc ko n'i y'a faamuya ko ne bɛ tɛna sen de la quoi ne ko awɔ n ko n'a nana waati dɔw la n ko ni passé tɛ n bolo donc n bɛ répétition kɛ n bɛ segin sen na donc a don a ye ne ta mobili la ka taa a ko ne ma la prochaine fois ni répétition banna ne kana taa a ɲinɛ ma bilen donc ne bɛ taa n ka ɲɛfɔ a ye bon o y'a sɔrɔ nkalon ka dabila o date koma la ne de tun bɛ maloya a ma donc bon n'i bɛ taa la prochaine fois i b'a fɔ n bɛ passé d'i ma donc kɛra ka sɔrɔ an ma don ɲɔgɔn na kosɛbɛ fo ka n'a tɔ yɛrɛ kɛ sa an jora ɲɔgɔn na an delila ɲɔgɔn na ka n'a tɔ yɛrɛ kɛ hali ni negela wɔɔrɔw bɛ ne la ne b'a fɛngɛ ne b'a fɔ karisa n di yan ne bɛ taa ko ma kɛ tan donc soit ni n taara ka sanni min kɛ n bɛ n ka warimisɛn bɔ a la ka n'a d'a ma donc o ye a fɛngɛ ye bon a ti ban quoi a ti ban walahi a ti ban il suffit dɔrɔn n bɛ min fɔ dɔrɔn artiste tɔw ye minnu bɛ k'a kanu ka commencer k'a kɛ u ka courage ta fɛn o fɛn n'i b'a la i bɛ degun fɛn kɔni t'an bolo fɔlɔ foyi tɛ walahi hali si a tɛ ne kaman kɔrɔ fɔlɔ mais buna hadamaden i kɔni m'a kɛ diɲɛ baara o baara kɔni na dɔ bɛ fɔ bɛɛ ma hali an bɛ waati min na ko sisan dekun dɔ b'an kan a kɛra quartier a kɛra famille ye dekun bɛ bɛɛ kan artiste ya la en tant que n'i ma kɛ fɛn ye ka fɛn sɔrɔ a la diɲɛ bɛɛ k'i ko fɔ c'est à dire mɔgɔw yɛrɛ de ɲɛ tɛ buna hadamadenw yɛrɛ de t'i to yen i ka lafiya donc f'i k'i tulo ci k'i ɲɛ ci donc an dun ta in a bɛ kɛ dɛ f'an ka avion san ni nkala cɔrɔ ka avion kama fila tigɛ k'a boli circulation rɔ Bamakɔ yan an b'o kɛ circulation na yan ne ba avion bɛ kɔfɛ a bɛ k'a préciser sanga tɔ mɛ ja bilen Ala k'a nɔgɔya Vani guitare ɲuman d'accord vu que i bɛ ka Tɛntɛba de ladege i n'a ka famille relation bɛ cogo di Tɛntɛba ka famille relation o b'a apprécier ou bien bon n bɛ taa so n bɛ taa fɛ yen depuis a ma ban donc ka na tɔ yɛrɛ kɛ tellement que an fɛngɛra an jora ɲɔgɔn na bon
me se ka fa anjura ɲɔgɔnna ma jo ɲɔgɔnna kosɛbɛ parce que ni tenteba bɛ don ɲɔgɔnna fa ka minɛ waati min k'a dɔn ka danaya a bɛ danaya dan ka waati min o bɛn n'a ban waati ma voilà parce que n bɛ taa a bɛ taa ni duba kɔnɔ a bɛ yira dukɔnɔmɔgɔw la bɔ kana tɔ yɛrɛ kɛ a kun bɛ to ka dɔ laɲini o ka na a bɛ juru don sen na k'o maminɛ k'o bila ne o yɛrɛ bilama n'i y'o ye ne kɛrɛfɛ bi i b'a fɔ ko ne ba don non sɛnɛma kelen bɛ garandamu ba ye ko farima a banna ala ka balo donc an b'a fo inchallah d'accord ouais fiston am ni fait parce que i kumana ko jugu kushiti la mesran quoi c'est pour am bito yi ga lafiya ko sabe ko ok kana ne taran kono ni to do do so la ko ya bela bo foite bi o tara la bo o da to i kono pete de foita kono ok mania ibse ka doni fa mali ok la mune temene an woni ya me ka fo i boray drome keme de no fe keme ako be chogodi de amma ko ba vrai version na drama keme ba chano mbore drama keme de no fe hey muna wala ni a datim no flo me doni fo la me akono kuma ka chanko sebe na on kama be fo ma do o laba me so wana kasango sanga dama dala nambura wati mina obitanani parce que aga janko jogo ba ira ko bi babbi kelen kuma mais ambe sakata kana parce que ko ki sara itara kana donc avec au chance que le ronde na ok nagli bala ne tara yelo bugula safurle mal ok ani bara damne o wakati ka fo ko warbe soro youtube la o tuma don an fe ko sebe mal ko nano mo dama don no kuma ke quoi donc a wakati an tume vidéo ka ma bla vidéo tume laje ko sebe don la bamada city malki de nana woleli ke ko vimi mi anga vidéo ko rotantoni c'est-à-dire ko fen la tiendo ko anga benga nyini ani nyokonche mimba to olobe anga chaîne monétiser anga war soro ala comme ça am pourcentage clan ni nyokonche donc yo fo anga directeur gana maloge la ale ko problème ta la sona donc ayam fana la sigi ay kuma nyefo anyina awama ko anga barake o tagale nyefe ni war ko kera chogo mina dan abena avant la sigi abo fana nyefo anyina ango problème ta la jia dongo do ango vidéo kelenga kabla ame bo kalaban yanno do fanda jale bo fo kalaban koro ame taga fo sutuba kata vidéo ke yeno jia dongo do am ta vidéo kelenga ma bla message donc war nana commencer ka soro li damne andra ko bo ko abene sara washigin abe kuma sara waworo fanda jabo sara waworo mais ne hakli bala depuis anye bara damne fo ana fo anye bara bla wakati mina war min dranema o washigin segi sara ko na la war min dranema o wa duru wa nani washigin jere ma dele kadnema anta fale ma dele kadnema ne bolo o te problème ne bara ko donc si on commence à kana yele revenu be commencer ka yele bara fanga be ga bonya anna ko abene sara watan woro donc aba fo mo wona be karsa sara watan woro me karsa sara watan woro mais depuis watan woro fene fola watan jema dele ka dane tiga ni chien kelente alors que ani minge bara la donne ba ja sananna donc o watan rebe ne ma chemina o ya soro anga chaîne YouTube war min la do 1 million et quelques de do 1 million et quelques watane diranema o bela ne ma kuma ne wari mene a blanga sabula ne mo be nga bara de la donc amen bela ni war nana c'est-à-dire ale ka priorité folo o ye musumanu de donc olu de be war dun ko sabe ka teme ale an yere munu be bara kala ka amolo beye mais anti kuma an woni be fa nga bara de ka bara de ka ke kanya donc ambe o gela ko na parce que ne war na war ko tete une semaine nga war to me ba fitine me mednema ne furle no demene bulu donc ne to meta no de so ka sadu ko ko choko dola ka kla ka dogro ni yoro la ka fraga pour que nga deme ka se ka don dum ola ko donc ame c'est une semaine après war be kla ka ba donc ame to o gela la nyokonga don la de ne 3 jours rege ne ma connecter réseau sans fait ne ko ngolo ko me ni nga wuli 3 jours mail Facebook sans fait mail WhatsApp sans fait kuma te YouTube ma parce que forfait songa ere tengu na ere ta do ma ere soro chugo mina ne na alega téléphone dalen soro sisano ni téléphone inta mi faka connexion partagée pour que kan connecter
donc a nana sɔrɔ a ka téléphone bɛ ne bolo a ne ɲininka ko ne bɛ ka mun kɛ téléphone na n ko n bɛ ka connexion partager kan connecter c'est-à-dire a bɔra o la ne y'a ye a ye ɲɛ min yira a ma diya ye quoi du coup ne ye téléphone da ka taa nɔfɛ n ko bon n ko karisa n ko 100 di yan n ka taa forfait san a ko non ko wari tɛ yen nɔ ne dun b'a dɔn wari bɛ yen ne fana ye ne d'a kan n ko 100 n k'a di yan n ka taa forfait san donc an gana ɲɔgɔn na 100 bɛ taa sɔrɔ wagati o wagati o b'a sɔrɔ an tɛ an ye 1 heure k'a ko nin dafɛ quoi a ye 100 di ne ma mais o y'a sɔrɔ musomanin dɔ de bɛ yen nɔ o tatɔ so on dirait fɛn dɔ b'a n'o ni ɲɔgɔn cɛ quoi donc o tatɔ so a ye 200 de di o ma o ka 100 kɛ essence la n'o sera so o ka 100 ta forfait la pour que ale n'o ka kuma ne de ye n sigi k'a miiri sisan nɔ ne ka baara ka bon ni nin ta ye yan nin nana yan a ma mɛn ne ni ale ye sɛgɛn min kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca san 3 ye sanni nin ka na bi ne mago jɔra dɔrɔmɛ 100 la o sɔrɔli kɛra problème ye mais ka 200 bɔ ka di nin ma n yɛrɛ ɲɛ wagalen ɲɛna c'est-à-dire ne de ye n sigi ka miiri o la dɔrɔn ne dusu tiɲɛna o kɔfɛ n taara so n nana n y'a wele k'a lajigin a ka da la k'a fɔ a ɲɛna n ko karisa an tun bɛ baara de la ɲɔgɔn fɛ nka bi baara banna ne y'o kɛ k'an yɛrɛ ta o kɛra ne bɔ sababu ye malo kɛ la d'accord o de la mɔgɔw b'a fɔ ko dɔrɔmɛ 100 ko in banna dɔrɔmɛ 100 yɛrɛ tɛ o mais a ko kɛra kɛcogo min na dɛ o de don a kun yɛrɛ de ye nin d'accord ok aw ye faamuyali sɔrɔ a la aw minnu tun bɛ k'a fɔ k'an k'a ɲininka a bɔra Mali OK la a ye dɔrɔmɛ 100 nɔfɛ a ye faamuyali sɔrɔ a la dɛ a bɔra kun min na voilà faamuyali sɔrɔ o la n denkɛ maintenant an b'i ka filmw ye yan nɔ même téléspectateur Pinal lajɛbagaw tun bɛ film suit très bien maintenant Tabalinda aw ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la Tabalinda fana la an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi mɔgɔ minnu bɛ a kɔnɔna la film yɛrɛ gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ jumɛn fɔlɔ ni mɔgɔ minnu bɛ ka tourner n'olu ka ɲɔgɔn faamuya ni o bɔra yen nɔ a gɛlɛma yɔrɔ filanan bɛ kɛ jumɛn budget bɛ aw bolo pour que ka se ka film in tourner n'o fana sɔrɔla ka bɔ yen nɔ a tɔ bɛɛ ye fɛn wɛrɛ n'o tɛ ne hakili b'a la an ye san 1 de kɛ film in kan Tabalinda film an ye san 1 de k'a kan ni an ye dɔɔnin sɔrɔ an bɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan an bɛ dɔɔnin tourner n'an ye dɔɔnin sɔrɔ an bɛ dɔɔnin tourner n'an ye dɔɔnin sɔrɔ an bɛ dɔɔnin tourner an ye san 1 de kɛ o la an yɛrɛ nana an ye image dɔw kɛ an tilala ka segin k'olu bɛɛ effacer parce que an tilala k'a ye k'a fɔ problème dɔ b'o la alors que projet min don an dun tɛ fɛ hali n'a ma ye ko fɛn min k'a la o ka kɛ fɛn an yɛrɛ tɛ fɛn min dɔn ye mais fɛn o fɛn b'a la n'o ye erreur ye ko an bɔra o kalama an b'a bɛɛ bɔ a la pour que ka segin a kan tuguni yaasa a ka ɲa donc o tan ni ka segin de kɔnɔna la an ye san 8 kɛ safurulayi san 1 kɛ Tabalinda in film kan ɲɛ kun o san 8 tɛ an ye san 1 kɛ Tabalinda in film kan o cogo la o fana bannen kɔfɛ k'a di studio la mɔgɔ min tun bɛ k'a monter a mɛnna o fana bolo kojugu fo wagati dɔ la yɛrɛ an bɛ kɛlɛ an bɛ kalan an bɛ dimi bɛɛ bɛ t'i ka sira fɛ n'a ye ja image n'a ye ja cogo cogo a kɛ ten n'a ka di ye a kɛ n'a k'a la i k'a dun an bɛ dimi an bɛ taga an bɛ tila ka taa sigi k'an miiri cɛ an sɛgɛnna fɛn nɔfɛ koyi an bɛ tila k'a wele an bɛ segin cɛ sabali sa an ka fɛɛrɛ kɛ i k'an ka fɛn monter i k'a d'a ma joona an b'a dɔn i ka baara ka ca mais an fana mago b'an ka image de la donc an ye o kɛ ten tɔ image dɔ nana sɔrɔ nka a bɛɛ ma sɔrɔ image dɔw tun n'a tigi bolo kan donc min b'an bolo an fɛɛrɛ kɛ an yɛrɛ olu remonter tuguni ka montage kura k'o la tuguni ka sɔrɔ k'o bila réseau sanfɛ ka tournage dɔ kɛ ka fara kan k'a dafa 15 épisodes la pour que ka première saison da tuguni o ye donc Tabalinda in kɔni tournage premier épisode dana 15 épisodes de ma pour l'instant ladilikan jumɛn de b'a la de Tabalinda yɛrɛ kɔnɔna la ladilikan min bɛ a kɔnɔna la yɛrɛ film yɛrɛ ni ye film yɛrɛ jateminɛ Bamakɔ yɛrɛ jateminɛ fɔlɔ Tabalinitigi minnu sigilen bɛ carré ko na Bamakɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ o kɛrɛfɛ jeune dɔ b'a bɛɛ kɛrɛfɛ min bɛ tile ban baro la Temi ale ni galontigɛba o Tabalinda in kɔnɔna la o ye fulakɛ nafa ye 100 ba ye ale la i y'a faamu Temi galontigɛ sunkurutigɛ ale ni cigarette juru ta n'i ye Bamakɔ yɛrɛ lajɛ bi généralement a caman bɛ ten tɔ tabali feere yɔrɔw la
muso kura ka partie tɛ dɔwɛrɛ a bɛ n'a fɔ sunkurunin min bɛ quartier kɔnɔ a tɛ taa yɔrɔ si la donc parfois a bɛ n'a sigi tabalida la jeune min bɛ yen nɔ a bɛ n'a sigi jeune min de kama voilà gɛrɛn na a bɛ baro kɛ a ka kamalenbaw b'a wele u bɛ wari di a ma o b'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ ka tabalen feere a caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ yankaw tɛ u bɔra yɔrɔ wɛrɛw de la ka na donc en réalité caman bɛ yen nɔ o ti a kalama donc ale bɛ pratique min kɛ ani kamalenw ni ɲɔgɔn cɛ o la c'est à dire o bɛ impressionner donc c'est pourquoi i b'a ye wagati dɔ la tabalitigi bɛ fulakɛ gɛn ka bɔ yen nɔ k'a occuper musokɔrɔ la parce que a b'a ye o bɛ ka wari sɔrɔ facile la cogo min na donc o ye o ka partie Bamakɔ yɛrɛ fɛn minnu bɛ Bamakɔ tabalida la olu yɛrɛ de don quoi an y'olu de ta k'a kɛ cɛtiri donc denmisɛnnin fila ninnu ka partie tɛ dɔwɛrɛ olu b'u ka grand-mère de fɛ yen nɔ maintenant grand-mère bɛ bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ t'u ka école la olu ka partie ye k'a yira mɔgɔw la c'est à dire mɔgɔ k'i yɛrɛ dilan fɔlɔ quoi mɔgɔ k'i yɛrɛ dilan fɔlɔ quoi an bɛ don min na i ko bi mɔgɔ si tɛ yen nɔ k'i tɛ fɛn kalama n'a fɔra k'i tɛ fɛn kalama i tɛ sɔn ka t'i yɛrɛ fili kɔlɔn kɔnɔ ko parce que k'i tɛ fɛn kalama o tɛ mais k'a dɔn k'a fɔ nin ka ɲi nin ma ɲi n ye nin kɛ nin bɛ ɲa ma n'i ye nin kɛ nin tɛ ɲa ma bɛɛ b'o dɔn bi donc denmisɛnninw ka partie bɛ k'o de yira c'est à dire u bɛ ka fɛn kɛ u yɛrɛ b'a dɔn fɛn bɛ ɲa u ma ye n'o ye u b'u baser u ka kalan kan u tɛ sɔn ka don manamana ko la u b'u ka diɲɛlatigɛ taayɔrɔ ɲɛtaa dɔrɔn de ɲini donc denmisɛnnin fila in ka leçon ye o de ye film in kɔnɔna la. D'accord. Ladilikan caman b'a la mɛnɛ. Ok, ala ka ɲɛ ka d'an ma. Ala k'a tɔ bɛ nɔgɔya. Tɛntɛba, kan jumɛn bɛ? Kori ma sɛgɛn dɛ. I bɛ k'i denkɛ lamɛn o. Voilà. N'a filila yɔrɔ min na dɔrɔn i b'a bilasira o tɛ yan. Ok Tɛntɛba, an bɛ fɛ k'a dɔn est ce que i delila ka jouer an ka Mali film baw la ou bien scène baw dɔw la? Bon, ma joué Mali film bala fɔlɔ jera chaîne ba kelen kan festival à part ça ma joué. D'accord, il joue le festival dɔ la. D'accord. Ma joué film Mali film na fɔlɔ. Il m'a joué fɔlɔ. Mais a b'i ka projet la kɔni. D'accord. Ouais, fiston. Edu. Oui. An ye jɔni kɛ o la. A ye jɔni k'o la. N sera Mali film ba dɔ la an ma deli dɔn kɔ donc film in a financera ka bɔ pour que ka taa festival de la donc Centre national de la cinématographie olu de tun bɛ a production na ale ni dialogue donc n participer la o la an ma deli dɔn kɔ donc en même temps an tun to ka taa Bɔkari Sidibe ka yɔrɔ la an tun ye fɛn dɔw daminɛ ala ka hinɛ Batoma la an ka actrice dɔ don a fana ye accident kɛ a tora la ni o tun ye fɛn dɔw daminɛ ale bolo nka o ka banni sababu la fɛn in ma se ka laban donc n y'olu kɛ en même temps festival de Mande n bɛ taa o la ale ni festival de Bɛlɛdugu n ye o fana kɛ donc ani écran d'Afrique festival de écran d'Afrique Segu n bɛ taa o fana la wagati caman. Ok, ne ko manager b'aw bolo wa? Non, manager sɛbɛlaman de t'an bolo. Mais a bɛ yen? Tɔgɔ de b'a la. Tɔgɔ de b'a la. Manager sɛbɛlaman tɛ quoi. Aw fila bɛɛ de jɛlen don manager kelen na? Bon. Ou bien e fana n'i ka manager de don? Non, bon, o bɛ i n'a fɔ mɔgɔ bɛ yen a tigi hakili b'a na comme manager mais c'est pas un vrai manager. Voilà. O ye bamanankan ye n'i y'a fɔ to mun na parce que an yɛrɛ kɔrɔkɛ don an kɔrɔkɛ don an balima don d'accord fila fana don ne yɛrɛ balimakɛ don a banna mais a ka ciw ka ca a ka d'a ye a ka baara kɛ ni an ye k'an ta a yɛrɛ propre de fɔ na mais a kunna ko ka ca a ka baara ka ca a yɛrɛ ma a occupelen don kojugu très bien a kɔni ma ɲinɛ an kɔ o de la manager sɛbɛlaman tɛ très bien ne ye faamu sa ne ye faamu an tɛ direct don ayi bon c'est vrai waati n'o la kuma bɛ maa dun ok projet jumɛn de b'i bolo don n'a nataw la comédie ta fanfɛla la i bɛ fɛ ka mun de kɛ bon ne ka projet ka ca dɛ n dɔ fɔ
Tente ba. Ye kuma ba ko ya ngoyi. Ye. Projet. Bon. Film projet bɛ ne bolo. Musique projet bɛ ne bolo. Zigiri projet bɛ ne bolo. Arapu projet bɛ ne bolo. Ah, bravo. Un d'autre que les. Donc c'est pour cela b'a fɔ ngo hali dɛmɛbaga fɛn fɛn bɛ yen minnu b'a lajɛ k'u hakili to an na baara matériel ta fan fɛ pour que k'an dɛmɛ an bɛ se ka ninnu fɛn ninnu na travail to. Se ka mouvement kala cogo. An bɛ don min na i ko bi ni maa min ma kɛ n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na f'i kunkolo ka ye diɲɛ fan bɛɛ fɔlɔ faamaw bɛ sɔrɔ k'u kun bɔ an ka nin kɛ karisa an ka nin kɛ karisa donc n hakili la depuis i bɛ dugu ma i bɛ yɛlɛ dɔɔni dɔɔni. O kan k'aw dɛmɛ k'aw layɛlɛ de n'i yɛlɛnna bi yɛrɛ tɔgɔ fɔ kɛra jeliya de ye quoi parce que n'i ma maa tɔgɔ fɔ i ti wari sɔrɔ. Donc an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ kɛra an damagiriw ye hali n'an t'a ye. Donc an kɛra ye munna parce que ni m'u tɔgɔ fɔ u t'a di. Voilà. Mais ka dɔnkilida kɔnɔ e ye album bɔ ou bien i ma album bɔ fɔlɔ? Bon non ma album bɔ mais quand même n ye Ronald ni a ye Falajɛ Papis Fasada. Falajɛ Papis kɛra wura ye wura d'Afrique. Somaw la ale kɛra salon de ta ouais salon national ɲɛmɔgɔ. Non soma bɛɛ farafina soma bɛɛ ka wura ye. Donc ni Ronald donna studio la k'aw son bɔ. Ronald kelen o de fana kɛra sababu ye ka ni Falajɛ Papis ɲɛyira. O kɔfɛ a bannen non avant que a ka ban a taara ne studio la nkɔ tugun ko nka cɛ in dɛmɛ kojugu wallahi hali studio sira ale de y'a don kɔrɔ a bɛ n ta moto la depuis a ma mobili sɔrɔ an bɛ taa studio la karisa ni i ye dɔnkili min da o don na k'an to ɲɔgɔn fɛ a ka di n ye i k'a kɛ son ye i k'a bɔ ne yɛrɛ la a yɛrɛ bɛ studio financer kelen fana a bɛ tila k'an dɛmɛ composition non a banna son yɛrɛ ka son sigi a bɛ n dɛmɛ k'a bɛɛ kɛ ne ye dɔnkili daminɛ a bɛ n bila ka taa baro fa Madu Yada n bɛ taa a dɔw la yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ a daminɛ la a tɛ diya o yɛrɛ ye mais déjà n'a fɔra ko Ronald ka ban dɔrɔn non a bɛ fɛnkɛ donc an bɛ et puis lui aussi c'est un compositeur baro fa yo la la Madu Yada non ni artiste min kulenkɛra la or b'an bolo dɛ wallahi. D'accord. Wallahi a bɛ dɔnkili composé k'a d'i ma hali ni nin siɲɛ fɔlɔ ye ka don studio la n'i taara n'i y'a son bɔ wallahi artiste kɔrɔba foyi t'a la mais k'a b'a fɔ ko nin ye débutant ye. Wow. Ala y'o kɛ cɛ ye quoi. Machallah. An ka foli bɛ. Ouais fiston. Projet jumɛn de bɛ fana bolo? Projet nataw la. Déjà projet min bɛ n bolo o ye concert b'a la fɔlɔ ale ni film série wɛrɛw préparation bɛ sen an bolo donc Patedugu polisikɛ o ye film kelen film de don ko Patedugu. Pate voilà. Pate min bɛ dun wa? Pate min bɛ dun pate kelen kɔni. O dugu voilà. Yɔrɔ foyi tɛ dun ye ni pate tɛ. Ah non kɔni an ka dun dɔrɔn de don. C'est-à-dire dugu in ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye. Exemple de bɛna passer dugu in kɔnɔna la. C'est-à-dire policiers ni civils ni ɲɔgɔn cɛ. Policier ka baara ye jumɛn civil ka baara ye jumɛn. Wagati dɔ la i bɛ taa sɔrɔ c'est-à-dire réalité dɔw bɛ yen nɔ n'i ko k'i b'a da kɛnɛ kan jamana yɛrɛ kɔnɔna la i bɛ problème sɔrɔ dɔɔni. Mais i bɛ se ka tɛmɛ ni a ye kɛrɛfɛ cogo dɔ la pour que mɔgɔw k'a faamuya k'a sɔrɔ i ma problème sɔrɔ mɔgɔ si ma problème sɔrɔ. Maintenant n'i y'a kɛ Patedugu tɛ diɲɛ fan si o ye yɛrɛ ka pays imaginé len de i kunkolo la. Donc mais n'i bɛ fɛn min imaginer k'a kɛ a kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ jamana réalité dɔw bɛ yen nɔ sisan i b'a ta i bɛ don n'a ye i ka Patedugu kɔnɔna la i ka cinéma na c'est-à-dire ka i ka hakilina di a kan quoi. Donc ne ye Patedugu polisikɛ in i ye sɔrɔ ten tɔ o cogo la donc o ye projet dɔ ye an bolo an bɛ projet wɛrɛ kan o ye ne ni bɛnakɛ yɛrɛ ko bin tigɛ Ganaw ka bin tigɛ bɛ cogo min na Bamakɔ yan nɔ donc an bɛ o projet kan o baara kɔni kan ka daminɛ semaine natɔla yɛrɛ la. D'accord. Donc en même temps an bɛ projet sabanan min kan nin bɛɛ ye film series de ye dɛ an bɛ projet sabanan min kan o de ye Café VIP
café VIP. Café. Café kelen. Café kelen a VIP. Voilà. N'a fama ye café ferlo be sigi gitronda la o café ferré. Maintenant café VIP ni fene café ferré la ka bois a yere la ka étage contrôle lui. Ouf. Ka ta café ferré kama. Donc aka café ferré ro fene ni ya bina aka a cheka ali restaurant. Ouais, au café ferré kelen jo la. Ah, problème bo ray ne. Diem baro barani ba ka faut que ka moderniser. Oui, VIP. Voilà, donc on est VIP. Wow. Donc café VIP mbe otola ni yera duna ki siga war botel a war bolenti toro. Ça la tellement que ibel la fia quoi. Donc café VIP au projet dam la ka ba ambo ka ni épisode flakala. Ama to na chama kala wakati mna ame ofene partager le dam. D'accord. Voilà. Donc concert projet nous ba ambulo ole ka dam ne seko kata yanga so ka teme san ale ni kuchala nous fait. Donc mo be ambulo yoro la munu be ga ol la bonke. D'accord. Nala sonama ni silva temena temena ambe o munu dambe. Nala sona. D'accord. Ala ko irana. Ala ka beno. Mais café VIP. Ne repta avec la yoro fa. OK. Meta. Mais ne tabe ke juru yere. Ay juru ko. Ne be juruta. Juru bala mene. Juru bala. Juru bala. Mene kanate pam. Ah ban. Juru bala sabla. Ni ale juruta iteta so ma ibita police soro la. Ya sama ko bena sara ki to ibsoro gata so. On te jure. Ay juru do parce que bora na fi so. Buakai. Ne be simbolo wa benta barake de yala. Moto achatu na ka veru ni to ay. OK, Tentemba. Ani le projet top ni kelere Ganarapu. Voilà, donc ni Gana munu fana kulo ban Gana. Ganarapu be projet là. Donc ka la be me fait ka Ganarapu développer bien yɛrɛ kɔnɔ. Donc Ganarapu. Awɔ Ganarapu. Anti itaira ne ro kon todo. O Gana be fɛ ka dɔɔni yala. Kini na kuma don da ya sa. Na ma fɔ ko Ganarapu kɔni. Diɲɛ b'a dɔn k'a fɔ arabu le. Ganarapu. Ou bien. O fana y'a modifier yɛrɛ. OK, an b'i lamɛn. Gana a y'a lamɛn dɛ. Ko Gana n'a ɲɛ o. Gana kɛnɛ n'a ɲɛ bɔ Drekitema rɔ. Tɛgɛ k'a fɔ ko Drekitema. Ko ne bɔ ɲɛ Gana dogo. Ne n'a ɲɛ Bamakɔ kɔnɔna rɔ. Ne n'a ɲɛ Bamakɔ kɔnɔ. Ne n'a tɛ mɔgɔ ladɛrɛsi rɔ. Sa a ka ɲi ka sa a ka ɲi. Maa jɛnya ka se. U b'a kɛ cogo di. U b'a pirater. U b'a pirater. K'a sɔrɔ n dilan tɛ n'a dɔn yɔrɔ ba. An k'o bila yen. Ni fɔnkurakurani de ye si ɲɛna fɔn tɛ ban dɛ. Maa don nɔ don o don. Maliyɛnw bɛ kuma kura fɔ dɛ. Tiɲɛ la. Caman le bolo. Bon Gana a y'o labɛn. Sɔn kura bɛ na bɔ. Tabarikala. Gana rapper. Voilà, Ganarapu. Ganarapu. Yo, a dilaja yɛrɛ. D'accord. Tentemba, e yɛrɛ bɛ ka an ka culture ye cogo di sisan? Culture b'a fɔ ka culture ye cogo di? An ka culture. Bamakɔ culture wa Mali culture? Bon, comme an bɛ Bamakɔ, an bɛ se ka kuma Bamakɔ ta kan. Parce que numu bɛ bannen don numuya la. Bon, o ɲɔgɔnnaw de don sa. Fɔlɔ i b'a fɔ ko studio kɔnɔna kɔni mun tɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ. Bon, an ye don min ko bi. Bamakɔ culture, Mali yɛrɛ culture. N bɛ se k'a fɔ Dieu merci a bɛ ka évoluer. Halisa u ka dɔ fara a kan. Na parce que mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ tradition événement kɛ denmisɛnnin fitininw ka filafini don o la. Bon nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ don n'a nata la den minnu bɛ ka bange olu de ye siniɲɛsigiw ye denmisɛnninw. Donc o fana i b'a fɔ ka Mali dɔn dɔ de jira olu la u ka wuli n'a ye. Bon ni an taara togo dɔ fana kan culture bɛ fɛn caman ko fɔ. A bɛ fɛn caman ko fɔ cogo di? E ye fila ye. Par exemple ne yɛrɛ ye fila ye. Ne bilama kɛra dɔnkilidala ye. Bon n'i y'a ta caman ma o b'a fɔ karisa kɛra jeli ye parce que u b'a ye an bɛ mariage sumunw kɛ. Aye karisa kɛra jeli a bɛ ta bɛɛ b'i ta fɔ jɔn bɛɛ n'i dakan de don. Jɔn bɛɛ n'i dakan de don. Ala mana fɛn o fɛn da buna hadamaden bɔgɔ la i b'o de kɛ. Donc mɔgɔw k'o yɔrɔ faamu. Filanan fana ye mun ye i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ comédiens fara artistes kan k'a sɔrɔ hali minnu tɛ jeli ye. I b'a ye u bɛ n'i ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ mɔgɔ tɛ wari d'i ma. Bɛɛ n'i balo cogo de don. Diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛ ten de. Donc
ni ifana ka toromonyo be soro la obligatoire be malu to fo de ne koni ndajeli sanga jeli akuma koni awati dola mani ya mini nyene ba fo jeli ba jole no nyanya ya chega famba fi kuyate non c'est pas kuyate astaghfirullah je suis mais c'est ka fo jabate e mene bolongo kuyate ni jabate ayi ima fo ko jabate kala jula sango ipe ka jula kala jula sango iwe ta duno tuba kande mo so kande mo lamine parce que jabate la kalu ndamara ro kwa olu bi gambara wala ni jabate la kalu ya boy sa fo gambara we jabate antore kuma be na teli e fo e ti jara ni fa ma ne ta o le fo kini ndakuma nyami mo ne ba kuma le fo mo jabate la kalu be ne la mararo voilà nga fait puis pour cortège kente baflo quoi la bero d'accord la sa ni bien bagna anye la belero o fana be projet ro ala ko projet kente wor barala ko no projet kana changele mode aya jate mine de ana ambakla awo bebe dota awo projet bebe don tala am ñoo deme na la sona wa fiston ifana be ka culture malien bolo chukoti no wona hakilla ame wakati mine ko be mali dumbe ala tan folo doni parce que un moment donné ni ataka jete mine ka damne 2009 kana bla 2020 konna la iba ye ka fo wakati c'est à dire antun na talendo ko sebe to fauna antun na talendo ko sebe to fauna fo ata ke an ko magani na antaw yirako mais à un moment donné an klala kana ye an ga feminu ni am ga wulu to ka ta to abo no fe an klala ka ye to abo yere de fena be kana o no fe donc ça veut dire ola anya essayer ka retour doni kan yere ka fon no fe quoi pour que ka nga fon yere bla bala donc de fait que o retour be ka ke ne bolo culture tablo ka fusa sabula an ga feminu be an bolo yanno na famille be ala an reti ado mais to abo wa na fa do ka teme an ka c'est pour que iba maye o be an kulo nyagami kan bla rondo la ko to la ka nga culture fen do ta ko nyagami ko ta ko yelema ko ke fen chenmani kana no ye donc an fune be kla ka girin damne o ka alors que an yere tawde do abora ya voilà abora ya nori mais tellement que we fen chenmo ira na télévision ni téléphone la an be fe ka ok donc fa antara ni na yere to ko wakati mun am ga giri o ka olu fana be kana anga fonta ka tolu yele matun ka fongoro ye voilà donc no kona hakila anga culture tabolo koni akain bi ni bogola mi flani ni la tantoni to nana ni glani dege yanno o bena jama kalan dege yanno o bena yirimani kalan dege yanno c'est à dire o be anga fondi alors que on yere bolo oti fembaye alors que fembaye fanga doni fen ni la tradition ka ira ka fo on ta de do na fa de bal an bemba de ya créer donc o le ya créer chogo mina fo on fene ka mina o chogo la ka don baladi wala o be ke so we en re valeur be di ama not ni amo ke en valeur be bona do no wala la culture ko ni al sanga jija fe na la sona mais culture be bela fo numu ay numu a culture be numu la re de la fla de baglana mon côté yaro de o be te jatela d'accord sel jilla hein ele la fla sel jilla ele la mara sel jilla oui ate baher ayo kon to ni o fo jien fam fo ma kele ni tay Oye. Au konde. D'accord, maintenant c'est ça amago ba jiu flanana. Aka nyana fin bona doni. Jiu flana. Ma dilere yi ku sa ko mu foka isara na o wala. Non, wani o Vas-y. Ko dole de la ka kuma funa ina quoi. Ko ni fla korola. Na korla ka se wakati doma c'est-à-dire ko ni ya ti anjagila abe mishide ni fono weche Channel ah ma ne dol bana ne mishide ni fono to che channel ayo bashita no weche o kuma to ima galuti yo afla ti anjagila kan kasi ne yeche fo de besa Nzana murula naka numudenu kutiga wa ku galama jame
aye fakulesi sebekela emi aya fonyana aye fakulesi lu wele aye fakulesi sebekela lu emi aya fonyana nebi numunde no ko nyumando dumiya de bula bagayogo de bula kande de bula sisoko de bula bula wuru bula du fariyata bula wura bula du fariyata nebi bula shilu ko nyumando kamara de bula wele kanyemulu dumiya balo sisoko ne balu bema kuma kankele imaye tubabu keni numu obi avion gila na faransi numu fandan de usi ilembe daba kolongila na alhamdulillah ame numu ame daba gila abe mungla aye jo abe mungla ni tuade numu ngila mo toye sisa apolo folo garba mama temera ngama cheninge imaye ko fula de malole nga fula tisranyelone ki abu munu nono tiki fula ni fula de no kele I kana nonomi ibe meshi ye katoi kana soko nyimi ni fula no kele ibe limania toi barisa afora ko limania tiki fula la ni fula de no kele ko suniseli tiki fula la suniseli yera alala ni ko tibe munde no wele ni maboli son janzan imanu munde no ko nyimando munde no ni evolution évoluer ni klala ba fona boli sona de ayo problème je wele basi sona de ayo problème je wele lo ngela ayo kele ni yorani jolambe fa ko le solo fo ko wale ni mando koloti na kati yala made o fole lalo made do katambu nka mumu ala yoro fo sebaro de depuis sisa ayo yorani joro ayo do sa yoro joro ijo ti at least ga na mumu fodi ani mu fo muna ya at least isa e bi ga president ne na numu fodi itato ikono kunumu ya kele ma fi ya ti sameni mogolo numu de ma tulundo ko tagama de diara fa ko le shelu la maganta jigi numu de afana o se ke ala ko la de abe fo abe wale nyumando ma kana balama de ma ponde mala ma fo info nti fendo fenten kono wala anata nan c'est ça no aya yoro me ko fly mishigla fla ni nde kaba ko yere ya fla te mishigla e de laga e fana numu e ba numu ye yoro jumero ko numu be mishige yoro men numu ko ni daba gla numu be daba gla no fla mo ni gla daba be mubarake senete ya aha fla de mishi fla nukma jala na mo fla de mishigla parce que ni fla te mishite évoluer je kono ni fla te mishite évoluer je ni fla ko na mo sai au ka fuwala de obla mishigena sabula au sana sene de nye range kenya da bara do ana awara fla fla ni amabia amo ni ame ko numu be fanga soro yire ka basigi ka kolo do ko sebe fla le ba ke parce que fla le ba no di ni ame be seneke ifana be balo fe joro sisa wala seneke ni mishi yere la fia ate seneke anda mishiro ni mishi de asana ga mishila ate seneke anda mishiro amba nga seneke anga fere la dababa ala kamosa kono ko sana ko do fle mishi do na la ko sana di imam me ko numu me wa ikono kolo fa ande be fe jumo ame jumo duma ante sugo jamo sugo ante kabe na yo java sugo ya to ame tajila ame jega do bozo be ji wa ningala chero wa bozo lu fana ta jega glaw nyori ga ko do ijo ani bela kanti amone me fendo gla o de be fente no mi ma nyori ga ko do ani demundi do abata jegeta na ga ko do na ga ko do na ga jemunu do ambe misi faga no sebanye ame saga faga no sebanye me o ko fen glanta to wo de problem o ma gla on de kado ayera on de bulu andana on de kama ay mona aw kama de aw de be ade sabula sene fangati awla ko ba fo ko ni ima ko ni na yo no premier guerre mondiale wakati c'est-à-dire kana fro mo fa no la ka to do yo fo sai galon tagara ni be ka flo to sabula ko fla pesene da de do yo fo da mo wala da bo se la Sénégal bo be ga da ne fa ya le fa jo bata numu o se ka sa numu ngo ni ngala tero numu kani jo goni village ro kena ya na nya ka yele ha ke wa atobo to fle wono ki to taramaro de fe beni jege che ki se pa bo kene kuna ka kla ka siri kana ki biri ka ro jede o ma go ki tege daro ka dan ne ga ka kenye kuna jai ko no ta kon to men se do boro sisa imai numu le bo ke aba do prendre fly wa flaga minya ke fina ba flaga numu le bo ke ala kamo sa
fulakɛ min to ɲɛgɛn kɔnɔ yan nɔ koli la a ka téléphone sonné la téléphone sonné yɔrɔ min na a y'a ta k'a da tulo la ka bɔ ko allo a donna ta ka bɔ la kɛnɛma ka sɔrɔ foyi t'a la a muso de filɛ ka kuma fɛ ko ko ka orange money bɛ kɛnɛma dɛ a ye kunkolo kiri k'a bɛ dɔrɔn ko wallahi o de ye cɛ o de la réseau bɛ ka tigɛ Lajida ala k'an dɔ sutura numu non ne bɔra yan nɔ ko ne taara n ka village la ne bɛ mobili kɔnɔ ka taa an bɛn ɲɛb'a la fula ka muso ko ka bɔ ne fula ɲɛ muso ɲɛ a bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ muso ɲuman fana bɛ fila dɔ de o ni ne la cɛro ko an bɛ gabi an bɛ gare la an bɛ ka minɛnw layɛlɛ c'est-à-dire bɛɛ bɛ k'i ka minɛnw layɛlɛ muso de nana fulakɛ ma ko fulakɛ k'i tɛ ɲɛ ma i k'an ka minɛn layɛlɛ fulakɛ ko ko ne tɛ bamanankan mɛn dɛ taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ n tɛ bamanankan mɛn an ɲɔgɔn dɛmɛ ka fulakɛ ka minɛnw layɛlɛ an tagara an sera yanni an ka se village la mobili de tiɲɛna u nana an bɛɛ bila so dɔ kɔnɔ quoi bɛɛ n'i ka chambre ala y'a kɛ fulakɛ ni muso de taara bɛn chambre kelen ma su selen 3 heures ma wagati min muso de filɛ ka wolo dɔrɔn k'i ka fini siri a kɔkɔ la ka tagama ko ko fulakɛ tɛ bamanankan mɛn sa ko n'o tɛ ko su na tɛna diya fulakɛ i ko di ni su kora n b'a mɛn dɔɔni ko a fɔ ko muso ala cɛ i tɛ ko fula laban ci ma tɛmɛ fula émission banna yan laban ci ma tɛmɛ a ka se nkalontigɛ ye i b'a jɔ kana nin fɔ a ye a manamana ko rɔ parce que ne b'a jɔ a bɛ to jɔlen sɔrɔ da la sabali hali caméra min dɔ ɲɛ yɔrɔ nin ye fila de k'a filmage kɛ fila de ka kɛ yɔrɔ ya dɛ téléphone Android bɔ i tɛ sabali fila de k'i ɲininka n'i ma sabali a to da o bɛ da la téléphone e bɛ bɔ dɔw bɔ yan Android kɛ tan tɔ ye kuma tɛ nin mɔgɔ tɛ Android digi fulakɛ de bɛ Android minɛ dɔrɔn ka da n'o fulakɛ ko min bɛ nin b'a teliya de la kibaru ni mɛ sabali kele kuma se kɛ fulakɛ samara kura san sugu la ka samara kura san sugu la dɛ a bɛ ka taa so a ma sɔn ka samara don dɛ ka samara bila mana kɔnɔ k'o minɛ a sinankolo bɛ ka tagama ka taa so pɔntu de filɛ ka fulakɛ sen sɔgɔ a ye biri ko la ko ala kɛra kunna ja ye ko n'o tɛ n ka samara kura kun na tiɲɛ sisan nin ye numu de ok maninka n'o ye n denkɛ ye balokɛni vraiment aw nana an y'an wele aw nana an ka wele jaabi a diyara n ye baro a diyara n'ala sɔnna nin tɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye inshallah a bɛ segin ka na plateau kan folikan laban min b'i bolo k'a fɔ Pinal TV lajɛbagaw n'i ka fanu ye i b'a fɔ ye ayiwa Pinal TV lajɛbaga jama ale ni an kanuba bɛɛ lajɛlen an ka foli ye tani o bɛ aw bɛɛ lajɛlen depuis aw sigiyɔrɔw la k'a ɲini aw fɛ aw k'aw sogolen to Pinal TV la wagati bɛɛ lajɛlen na ka ja dumanw yira aw la ja minnu ni a bɛ kɛ sababu ye divertissement b'a ko fɛn caman bɛ a kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Pinal kɔnɔna la ayiwa k'a ɲini an yɛrɛ fana ka kanubaw fɛ sa an ka kanubaw ka ca dɔɔni u bɛɛ lajɛlen u k'a lajɛ sa u ka hali n'a kɛra dɔrɔmɛ kelen u k'o fara ɲɔgɔn kan u k'o bila ka na an ka taxi ta ka taa so n'o tɛ an taatɔ so ni sira ninnu ɲɛ t'a la an natɔ n ka samara bɛɛ nɔgɔ la o folikan min fɛ ka ɲɛfɔ an kanuba bɛɛ lajɛlen ye waalaikum salam ok Tɛntɛba ne balimakɛ an y'aw wele aw nana an ka wele jaabi vraiment a diyara n ye n'ala sɔnna a tɛna kɛ siɲɛ fɔlɔ ye a kɛra siɲɛ fɔlɔ ye mais nin tɛ k'a laban ye n'ala sɔnna donc folikan min b'i bolo k'a fɔ Pinal TV lajɛbagaw ye ani ka fanu ye e ko fani b'a nɔ Bamakɔ wa fanu bɛ fanta fanu bɛ fanu ko dimi baatɔ fila ale bɛ sɛmɛ ɲɔgɔn na Bamakɔ yan fanta fani bɛ fanta rɔ ni kasa ne mɛ k'i fɛ an filɛ nin ye n ma kasa y'an bɛɛ dɔrɔn parfait kasa walima naji dɔ dunnen ye kasa y'an kɔ walima yɛrɛ naji dunnen ye mɔgɔ t'ale yan an d'accord folikan laban min bɛ ne bolo ka bɛɛ lajɛlen fɔ dan tɛ foli min nɔ n b'a dɔn nin kini k'an siɲɛ fɔlɔ ye nin kini k'an siɲɛ laban ye bamanankan le ye n b'a dɔn fana an bɛ siɲɛ baden kɛ nin kɔsɛ ko Fanilu ne kɔni b'a dɔn fo ni mɔgɔ min m'a ɲɛ ne mɔ kɛ ne ka musa kɛ n'o tɛ sɛgɛnbaatɔ fana n t'o rɔ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn ko dimi baatɔ fila tɛ sɛmɛ ɲɔgɔn nɔ dɛ donc ale bilen kanubaa lɔ a dugawu k'an ye minnu y'a dɔn k'u bɛ se k'an dɛmɛ ala yɛrɛ kama kira kama parce que mɔgɔ i m'a mɛn k'i bɛ sanfɛ jɔlen b'i la yɛlɛ dɛ donc an kɔni an mako ye dɛmɛbaa lɔ an mako ye baarakɛ matériel lɔ projet lu ka ca i b'a fɔ n balimamuso Jɛnɛba b'a ɲininka cogo min tabarikala donc o kɔni ne ka kumakan laban ye k'a fɔ kuma ba ye tɛ ne fɛ bilen ne m'a fɔ n ko ye jɔ fɔla ka tɛmɛ nin kan dɛmɛ ka ca sabali i delila projet ka ca sɔrɔ mɔ o bɛ ɲinɛ bɔ
dia kenya kisiki bulu de sika wale be ibu da gudeli kai mama ni ka ne ka shida anyoti te bane imma kai ne te mabli kai aw imma abenya na wana la sala ne me chifu yesa ok ni kunye anga emission no ye couleur weekend ye aw yere yae u bora ku ka projet fo u yere ya fo chukomna vraiment depuis adamne u mako be demena anga nyogon deme anga artistu deme parce que u bi ladilikan amela ladilikan chama soro ulu de ka côté fait ni wajul kala bora ulu de bena ambe histoire chama do ulu de sababula problème be du kono jamana kono ulu de ba labo kenema ka ke filmu ye bebi hakil nasrala aw yere ya me aw yere buka filmu ye aw buka video chama ye donc ambe do ke alsa ala ka noka ala ka u deme alsa ala ka nani deme ba ko fana ye ala ka nani fan grimon ye munun te mobile promesse taw ta kere asko fan fe ambe fanu fe munun ba fo ka ke o munun mena do ka ke o ya kuma bane wala ni kunyanga emission no ye couleur weekend ambe do ke ala ka wakati wera irana aw bye donc amena donner dame ne 600 doa oui mingi mo awlia Kopat apa mat pakot